fle dungu do malikona ani malikoka foli belele ba hambu ko yu kuma be hani wakati ba ante senge kuma shika ofu ba arebe barain kanudo ona kuma be hani wakati ba areba irana ka fokanga barain ke ka kadai wa anfrate senge ofu lila kuma shi minde turki ka tunisi ka kunu am damase uluma hanye komentaru yi nyinado ha bante anga foli bo bala jelen ka bala jelen to aw sigoro la hamana ke jien dugu la foli belele ba ambu ko yu kuma be hani wakati be ne kuna foni wakati sila ma foko bala jelen ki bismillah anga kuna fon blon kon nana Tarate September kalo kliworo samba fla ani mukan fla kuna fana damna lamba damna ni jamana chama chafanga nyamaka kuna fune omi namba ola donia ka foko good luck Jonathan Halemi kuma dai mali jamana ani farafina kele tomba no de sida o uluni nyonche o kon na le no takamala onka jamana kono mi yere kono na bismillah la biduina jamana chama chafanga nyama fenale de Colonel Asimi Goite akachake horola no oye kulubai Alisa hamanto okuna fonu kona na ambetam ministry mi sigile no kokan ko nyina boli manale de Abdoulaye Jopi hamita le ka kuna fununa ambola dona ka fokuka keni faranyonka ba mi yere beke wala sa deme habsika do chama cha fanga matu kamna ko ni yere kon ya ota ko sabane homi yere kon obeka ke to ko kofi no lu yere ka fa ba no oyelome o kuma kona na mali ministry do holu yere kon willa ku kunda kunu to ko ka jamana ka mi de Abdoulaye Jopi na le ministry mi sigile no kokan ko nyina boli ma Ibrahima ikasa maiga hale ministry mi sigile no jonse jamana jonse kuro fokata se jamana ko yana bo kun kan kumba Colonel Ismail wage hale ministry mi yara kon sigile no be hani sabati kun kan kula fokata se Alusen Sanu ma hale ministry mi sigile no war kota kun kan kuma Madam Fatmata Seku diko hale ministry yemi yera koni sigilunu jamana ko yana baba kun kan kula politique ko ta srafe ani malila sigidono no Madam Traoré Fatmata Binta Diop olu mawo yara de kon willa sa ku kunda to ko fe wala sa kon mesirata ni ko kenen yana maya to yamina jamana nyama to la no de Colonel Asimi Goite usele ni Abdoulaye Diop hale kumata ayira ka fosa kale koni ni sonjara ko se ni ngondala jeba inta ko sabana kun kan kula mi na koni foli keren keren ni taka di to ko ka jamana ma fokata se farafina dugu to bala jelema omunu sona ka mali jamana deme ni gele ko nunu konana waya nyunu fasa ku bala jelen yere kon ku nya jo malila ka mali deme malika boni gele ko konana wala sabaski ani lafia ho kon mesira na mali jamana konana na jona Abdoulaye Diop ale klalen kumala Robert Dusay na le ministre mi sigile no kan ko nyana bolima to ko fe hale fene kumata mi na fene ye buya masai keren neta kanya di Asimi Goita ma huka jamana nyama to kola no de fornya simbe baw ha fene sona ki tege di fornya simbe ma wala saw kon ka je ka keleke no yere de koni ba machi wale mo ka kele ko ke farafina dugu konana ministre ale kala ka ida ka fosa ko fornya simbe haye foli belebele bata ka di Asimi Goita ma ka ken ayre kon sona musula ka sawa mi yere kon tume ivaron ka keleke chede binani kono tola ko Asimi Goita ale sona ko olu labla ni ko yana bela jelen hunchara ni jonjon kenen jonjon mi ni Colonel Asimi Goita na le kon yodi fornya simbe ma no ko bela jelen yana bola Abdoulaye Diop fe Amanto kuna fonu kona na mta fintigila mo ka kuna fonu kona am keren la police la ko no de 14e arrondissement moy ambola dona ka fasa kulu yera kon flene ka ngoni belebele bari bo jamana kono don sina keren la kenkeleri mo yaida ka fasa ko ni ba machi wale manu ko no yera kon tui kala bachi belebele bo ko ba ko na ko do makato ko jan ka ba fo do makato ko pol o kum ne kono no yaida ka fa ko ni mafla ku yera kon jera ka fara nyonka ba usuf na le yera de ko ni ba machi wale na le na janyo no to ko baba ulu jena ka jekulu glanjekulu yere no yere kon beta bi kenkeleri tigi maurika ayla la ka fa ko bido na ku yere kon bina kenkeleri tan duru ubina urika ba mako konana mi yere nu kon yo olu na maraka se fo million biduru nyona ma mi nu kon beta uka bolo mina one mine ka unegene ka fa ko olu yere kon beta ofere munu do tabe se kuma do la fo ciment toni biduru ma anu ka bolo mina to bala jele ni manu nu beta nu escort ke ku ka mina la u yere kon te yeble o kum konana hala na ka to mzeme arrondissement mo ka momoli sinfe u yere kon sira ku tega dani chef laka amedo mina ko bi
ali sanantoro ka kuna fon ko nan hambola doniya ka fako jakulu musigileno Mohamed Diko tokola ni beba ale yara konto dinata kun kan kula ko ale ka jakulu no de sema si holo bolo no blase minu ko ni ayira ka fasa ko ulu yara kon menu dabo jamana politique ko ta kun kan kula wi yara kon yo ko woro yo yara de kon fo ka seben kon nana u ko ni ayira ka fakulu ka jakulu ko daga yara kon bi faba kon nana marada woro na kon nana wi ayira ka fako ka keni wala ya munu yara kon kera jui kalo klitan tan kelitan fla temele ko jabi keren ma bola wa yara ka fako ulu kelentese shogel kelentese hasimi kelentese ko bela jelen yara de kon kun kan fara nyogon ka wala sa ko o ko yara kon be sera yana kulu ma jonjo kelen soro kola mine sente jakule ko ulu ma famiyel kola fogata se aijema o mi ye jakulu kura mi sigelo no kala flu ko ta kun kan kola sebe mi yara kon bolo no jamana chama fanga kun kan kola no be wule sharti fogata se seben kura mi yara kon fene bora jamana kala flu ko ta kun kan kola ani bureau executive national fogata se seben keren bola kala flu ko ta kun kan kola ko ulu yara kon ma famiyali soro o kola wa ulu yara sen kon ma do o barola ko o kum konan hulu kon ya late ka fasa ko ulu yara kon ka jakulu manake fa won farila no ulu ka jakulu na yara kon be se fo bureau bisaba ani kelema faba marada woro na konan ko ni yo ulu ka baro bela jele kulu da yara kon tina jamana politique ko ta kun kan ko foi de labli amanto kuna foni ko nan hameta jamana marada kuna funu la mi ambeta boni ka ofi amba wala done ya ka foko fin tigla mo hulu ni boni ka olu ye faranyo ka menu tara kuma nyogo yake ni anga fin tigla mo nulu yera ko ni chikandu dugula dunda wala sa huyera ko ni ka di kati bade masina mauma uko ni ayira ka foko olu yera ko fene bu kali ko ka foka se septembre kalo kletan duru nyogo na makuni mugu jugu ko na yera ko nduna boni dugu ko na ko ba machi wale maukulu yera ko menado olu ye femi ko akuno o wakati yera fene ko temena ko kelebna teme ulu ni bamati wale mogon nyongo cha kele min be lakali ali sanatura jamana marada kuna funu la meta fana o min nambola dona ka foko sibiri do kutikalo kle sabako jiwala ngata bado kon kera fana ko fu jiwala ngata yere kon kera chen bay fana mo ma ba hayra la ka foko mo chama ba yere de kon bulula mnon chiana ni jiwala ngata yin senfe amanto kuna foni ko na meta ko kan kibarula o mi ambola dona Burkina Faso ko fo ko mugu jugu mi yere kon bedo duguma ko ko jugoro ko o do yere kon chire mi ni wi ayere ka fo ko mo bisaba hani duru olu de kon bonana unina mo bisaba hani wolonvla olu yere kon banana mi na be do ke sa ko anda ba maka wole sera minu makala ka bada dali no yo yan ko kitimina la ko no na mna ta jamina ala ka o no ya minu yere kon dali no kene ya kun korola la ko masahara man ko son kenela ala ko famani nyo werema alisa nantora Burkina Faso ko fi ambola doniya ka fasa kulu ka bamachi jakulu mi ko Arsenal mo ko ma o chede binani hulu fene ye marama fombla me nulu yere kontara fana jamana ma ko anu ya yira ka fasa ko ulu yere kon kan jakulu ye na marto jeri kuni jakulu yere kon te chenka na ira la ka fasa ko ni yere kon ye o shen folodi farafina dugu konnana alisa ko kan ke waro la hameta Abidjan kofi o mi ambola doniya ka fasa ko ulu ka islameto nyamaba no de Sheikh Idriss Kodus kone ko andaba ma ka wele sera alima minu ka jamana nyama no de Alassane Ouattara halere de bolono bla sebenke bololo sera sanfe kasanga fo keren ta kodi akoma mina ya ira ka fasa ko alere kun ble dusmana kasara ko sebe ka kuna funeme foli keren ha koni bota kunyeshi Abidjan silamo bala jelema mina ya kasanga fo kasa ko akoyera kon kera dusma kasa ko bayi uma ko alaka Sheikh Idriss Kodus ka alaka akosuma mali kuna foni show jaban la ba ni ne be dansi anga bi kuna fonu la nala mabashi baraka na mi nyogo sora shini kuna foni woro keneka anya no chasa mafa ko obala jelen ka hakili to yera la ala ka garska sanma ni ne ni aw bala jelema akambe